lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a wale ɲuman dɔn asɔlen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Korofina dimanche o dimanche an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛmukan in kɛnɛ kan jɛmukan min dabɔlen don jamanadenw ma minnu taamana minnu bɛ taama sira la walima minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la o de la an ko an bɛ kɛ dɔ tulo ye an na kɛ dɔw da ye an na kɛ dɔw ka ciden ye maliyɛn in mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin aw ba ma bi i k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan kɛnɛ min ni kɛnɛ barikama don sabula ala y'an gɛrɛtigɛ i k'a dɔn ayiwa cɛ dɔ la min dɔ a ye ko Mundaga Bacil i k'a dɔn tarikitigi don an ko min ma tubabukan na historien o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn a ye san caman sigi kɛ Faransi jamana na a bɛ baara la bi a bɛ retraite la marakaw ka jɛkuluba min bɛ yen n'u k'a ma fédération sonique o président ba don ɔ yarɔ kɔni marakaya ani i k'a dɔn u ka wulikajɔ ani u ka tariku n'u ka kodɔnw na ale k'an ka caman dɔw la an ye wele bila ale ma sabula a tɛmɛtɔla tun don Bamakɔ an ye wele bila a ma an ka se ka kuma marakaya kan an ka se ka kuma tunga kan kosɛbɛ kuma an b'a bɛɛ fo k'a waleman dɔn maa min bɛ nɛgɛ la Mamutu Suruni i k'a dɔn Mamutu Kamara ne den don maa min bɛna ɲininkali kɛ Abudu Ture i k'a dɔn ani Daba Tunkara hakaja k'a da tulo kan k'a fɔ a bara k'an sɔrɔ direct la o fana k'i bɔ a la min ye Africable télévision ye an ka jɛmukan min bɛ tɛmɛ Africable la n'o ye tunkanagaw ye i k'a dɔn o kameraw fana bɛ kɛnɛ ka waasa nin kuma ye an ka se k'a ta k'a ye an ka jaw ani kumakanw na i k'a dɔn Abudu i k'a dɔn Nakɔsati sɔ bɔda dɔn i ni tile karamɔgɔ an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an m'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ sabula i nana sɔrɔ an ye k'o dabɔ n'an ko jɛrɛjɛkulu ka fo k'u waleɲuman dɔn karisa i ye maa ɲuman walima i ye maa lankolon ye o tamasiri fɔlɔfɔlɔ o ye foli ye an b'a daminɛ ni foli ye o la ni tasira minnu bɛ yen ni karamɔgɔ y'an ɲɛ minɛ an bɛ taa o siraw fɛ bien an tɛ nin ko in bila dagirinda la an y'a fɔ cogo min an ye wele bila Mundaga Bacil ma tɛmɛtɔla don Bamakɔ baara ka ca sabula Mundaga i k'a dɔn a ka ko ka ca kosɛbɛ i k'a dɔn denbaya fankelen bɛ Faransi fankelen bɛ n ɲininka Sénégal baaraw bɛ Faransi baaraw bɛ Bamakɔ baaraw bɛ maraka bɛ diɲɛ jamana o jamana na Mundaga Bacil i k'a dɔn ale ka baara bɛ ɲɛsin nin bɛɛ ma Mundaga i k'a dɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i k'a dɔn i bisimila an ka kɛnɛ kan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i bisimila an ka kɛnɛ kan Mundaga an b'a fɛ k'a dɔn Mundaga Bacil e ye jɔnni ye i bɛ bɔ dugu jumɛn na Mundaga Bacil ne bɛ bɔ Kotera bon o ye Gajaga ye n'i tɛmɛna Kayi 100 kilomètres bon Sénégal frontière fan fɛ bon o ye an fa dugu ye bon mais comme an bɛ âge min na bi n'i ye marakaden ɲininka a b'a fɔ n taara yɔrɔ jan bon donc an ka activités bɛ fan bɛɛ la après le travail comme baara bon Faransi bon bi retraitelen don mais comme mɔgɔ n'i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ bon an ma kɛ ka kɛ baarakɛla dɔrɔn ye puisque n'i taara yɔrɔ dɔ la bon mago wɛrɛ bɛ se ka kɛ yen nɔ bon curiosité de ne minɛ dɔrɔn bon ni n donna recherche la voilà. Oui, alors Mundaga i k'a dɔn i n'a fɔ sɛbɛnfura minnu bɛ yen n'u b'i ka ko lakali u ko i ye historien ye historien kɔrɔ de ye bamanankan na i ye tarikitigi ye i k'a dɔn i bɛ tariki dɔn i k'a dɔn a tubabu kalanama ani k'a fɔ ayiwa den ani den i bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn i ye ko caman fara ɲɔgɔn kan Mundaga yanni an ka don baabu la n b'a fɛ ka hakilina kelen jira i la a ka ɲamakala dɔ bɛ yen Ganda Fadiga n y'a mɛn Ganda Fadiga ka maana dɔ la ko ni avion binna bamananmuso kana jɔrɔ marakaden de b'a kɔnɔ marakamuso den de b'a kɔnɔ est-ce que o kuma in ye o ye tiɲɛ ye bi wa o ye tiɲɛ fɔ hali bi a b'a la hali bi a b'a la ayiwa an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn naam bamanankan y'an bɛɛ ta ye bi iyo n'o tɛ kunun n'i ko voyage bon bamanan tun bɛ taa worodugu yan fan fɛ Côte d'Ivoire ani Ghana mais n'i ko an ka taa tubabu jamana na i b'a sɔrɔ a 99% o ye marakaw ye bon hali bi bon comme hadamaden sigi kɛra yɔrɔ jan dɔ bɛ se ka sigi Bamakɔ i min sigira marakaya de la mais i den ni mɔdenw olu bɛ bamanankan fɔ bon donc bi Paris n'i taara ye bamanankan bɛ fɔ marakakan bɛ fɔ marakaw yɛrɛ bɛ bamanankan fɔ marakaw yɛrɛ bɛ bamanankan fɔ o y'an ka langue nationale ye tout à fait voilà c'est ça. Alors Mundaga Bacil n b'a fɛ k'a dɔn rapidement e sera Faransi san jumɛn ye i taara mun na i n'a fɔ maa caman dɔw bɛ taa wari ɲini dɔw bɛ taa kalan na e sera Faransi nin y'a san joli ye i sigira Faransi i taara mun de la yen. Le 22 novembre 1979 sera Faransi. Bon foyi wɛrɛ tɛ marakaden caman bɛ taa cogo min fana taara ten nɔ aventure la bon n'i y'a ye an bɛ taa yen nɔ c'est que dɛsɛ de y'o kɛ
bon parce que ni barati bolo yano i ka changeli ke horonya to la bon wajibi il faut que i ka taa a ɲini comme i kɔrɔkɛw ni i kawu y'u ye u bɛ taga la cogo min i fana b'o sira ta bon en 79 de novembre 79 de Ntara France bon on est jusqu'en 2016 bon n tun bɛ baara la voilà et donc i fana taara France wari ɲini de la n taara wari ɲini de la mais ma min faamuya mun daga sɛbɛnfura minnu bi i ka lakali kɛ i ye maa kalannen ye tout à fait i ye dɔnnikɛla ye Tout à fait. i ye ɲininikɛla ye Oui. e sera k'i to wari ɲini kan ka tila ka nin baara ninnu kɛ cogo di tout à fait bon comme n'i bɛ baara la ye a bɛ se ka kɛ don do i bɛ taa retraite la chômage la bon o chômage kɔnɔna la sa bon pour tuer le temps bon ne y'a filɛ ko n bɛ taa bibliothèque la ka taa filɛli kɛ bon an ka danbew bɛ cogo min ka taa a kɛra bamanan ye o a kɛra kɔrɔbɔrɔ ye o a kɛra suraka ye o a kɛra maninka ye o a kɛra kasɔnkɛ ye o an ka taa an kan ka filɛ bon musée ni bibliothèque minnu bɛ faransi u ye mun fɔ an ka danbe kan an ka se k'a faamuya bon a premier taara yen nɔ effectivement l'histoire des morts n'i y'a ɲini i b'a livre sɔrɔ l'histoire du Bambara n'i y'a ɲini i b'a livre sɔrɔ l'histoire des Malinké n'i y'a ɲini i b'a livre sɔrɔ l'histoire des Peul ainsi de suite mais l'histoire des Soninké n'i y'o ɲini i t'a ye ah oui a t'a la bon o ye n dabari ban comme comment ça se fait que bon ben an bɛ se k'a fɔ min an y'u jate sisan les 90% bon a bɛɛ bɛ bɔ maraka la bon n'a fɔra ko o ka histoire tɛ yen bon c'est tout à fait un problème bon o de ye n lase recherche la bon n fana ko ko faut que n ka ɲɛɲini nin na ka se k'a faamuya au départ c'était une curiosité mais bon mɔgɔ n'i bolo bɛ ko la bon au fur et à mesure que sanw bɛ tɛmɛ bon tu prends conscience que i bɛ sira min kan bon bɛ a t'i kelen ka baara ye parce que bon bɛ maraka ka histoire bon a bɛ cogo min a tɛ se ka faamuya ni bon maraka min mɔgɔ min bɛ marakakan mɛn n'o donna histoire la o bɛ se ka maraka ka histoire f'i ye bon mais mɔgɔ bɛ se ka kɛ docteur en histoire i bɛ kɛ bamanan ye i bɛ se ka kɛ senufo ye i bɛ se ka kɛ maninka ye i bɛ se ka kɛ bon sɔnra ye mais ni tradition t'i bolo c'est comme quelque chose qui manque puisque har n'i ye kalan kɛ ka livre d'histoire ancienne n'i y'a mafilɛ i b'a lɔn i bɛ se k'a kalan mais qu'est-ce qu'il dit i t'a faamuya ah oui bon o de kɛra sababu ye bon comme déjà bon n bɛ dɔɔnin dɔn an ka danbe la marakakan na bon ça m'a beaucoup aidé bon donc o de tora bon ni ko fana i bɛ histoire maraka ka histoire ɲini les livres à partir de 1700 ni ko i b'o de mafilɛ bon a bɛ komi i tɛ foyi dɔn a la bon il faut des livres très anciens entre 200 300 400 500 ans bon donc o de bɛ se k'a di k'a fɔ ko bon marakaw ka ko tun bɛ cogo min an bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko wagadu banden kɔ bon maninkaw sigira fanga la u ye l'empire du Mali kɛ olu bɔra yen l'empire sɔnra yen olu fana sigira olu bɔra yen les royaumes Bambara de Ségou et de Sikaso olu fana y'a kɛ donc ça c'est contemporain voilà bon mais l'empire de Ghana an y'a ye sɛbɛnw na cogo min c'est à partir de 1076 que Ghana a banna il y a eu la chute de l'empire de Ghana bon donc an bɛ min ɲini sisan c'est antérieur maintenant au premier millénaire. Oui, justement, là, tu vois qu'un problème, vraiment, l'empire du Ghana, l'empire du Mandé, l'empire du machin, mais l'empire du Ghana, c'est pas... Est-ce que c'est le Mali? L'empire du Ghana, c'est l'Afrique de l'Ouest. Ah voilà, ok. Bon, moi, je familia parce que, bon, ni quoi histoire, ni comme il y a fait avec les contemporains, les historiens contemporains, les Européens, Arabes compris, au loup, c'est-à-dire il faut déprécier l'histoire africaine. Bon, donc, on fait pour que ça bon, ben, la première des choses, c'est de falsifier les cartes. Ok, d'accord. Bon, donc, l'Empire de Ghana, donc, à Tchad jusqu'à l'Atlantique, au Empire de Ghana, du Niger jusqu'à Rabat, l'Empire de Ghana. Ah oui, d'accord. Mais bon, nous, Rabi, c'est presque le nord du Mali, une partie du Niger, et puis bon, ben, jusqu'au Sénégal, en passant par le Mandé. Et ça, c'est pas la réalité? Non, ça, c'est pas la réalité. Okay. Ça n'a rien à voir.
puisque pour que ka familialité qui dit empire dit fédération de royaumes jamana ou de farala ñogon ka kɛ empire ye to abu ka kuma la bon donc idumba ni sebe ou mafle ñami fi des textes de 200 300 ans avant tu vas voir que bon à l'intérieur du Sahara maragatumbe yende et au Fanakono, il y avait 5 royaumes soninké. Bon, Moto Dombi. Bon, donc au royaume Nounou, après la chute de Carthage en 146 avant Jésus-Christ, les événements, bon, moi il y a famille kafo puisque bon ben Carthage, voyez, moi marka uba fo jamana mako Kanta. Yo. Kanta binenko, parce que ani marka de tumbe jela. C'est-à-dire c'est comme si nous sommes avec le Sénégal. Bon, ni Bora Sénégal, ni Nana, ni Mawolofokan, bon, Morota Dogi Sénégalais. Bon, donc, après la chute de Carthage en 146 avant Jésus-Christ, bon, ben, Marhaou, ils ont pris conscience qu'il fallait se réunir et faire un seul empire. Puisque, bon, ben, c'est la menace du Nord qui avait commencé, en bord de la Haribi. Ah oui. Donc, depuis cette époque. Depuis cette époque, en 146 avant Jésus-Christ. Donc, Romain ou Koko, à l'époque sur la Méditerranée. Fin tunier, bon, quand demain, quelle est là, il fallait les détruire. Donc, au Tchaman de Djigina Kana, Frag Marakaoukan, dans le Sahara, à Doutara, bon, dans les 5 royaumes là, à Bédjensana au Dékono. De 146 avant Jésus-Christ jusqu'à la fondation de l'Empire de Ghana, Jamana Dourou Mounou Mbafiye, bon, au lieu de tomber Sahara là, au lieu de Jamana Djoumaouye. Non. Bon, Ambata Koronfe. Bon, Jamana Dobé no Tumba Folako Kwar, le royaume du Kwar. Kwar. Le royaume du Kwar. Oya Folé Maraka Jamanado. Obi, il est à cheval entre le Tchad et le Niger. Ok. Bon, à Cap Famadougou de Tounto et Kosankala. Bon, donc, Niboraye, bon, le royaume de l'Aïr, Aïré, Soumare ou de Toumbe, Yano, Loufanaka Famadougou, c'est Manna. Yo. Bon, Niboraye, bon, Kanyaga. Fana, Ode, Malika, Nord Nimbe, et toute une partie de l'est de la Mauritanie et jusqu'au centre de l'Algérie, une tunyem Traoré ou Kajamanaï. Bon, à la Fanaka capitale, Kedima. Non. Comment il s'appelle Mahana. Tamaran. Yo. Archaïquement, Korolé, à Tumbewele Tamarande. Tamaran. À 45 km au nord-ouest de Kidal, l'actuel Kidal. Bon, au Fanaka capitale yénie quoi. Nibora Yeno, le 4e royaume, bon, on devait corriger l'actuelle Mauritanie, au Toye Kogangari. Bon, au Fanaka Famadougou Toye Kotouba. Bon, ni Yelena Sanfe, l'actuel Maroc, au 5e royaume soninké, au de Toumbe non, au bas le Dra. A Fanaka Famadougou de Tounye Kedima. Donc, nous ne Toumbe, nous ne faisons pas qu'à l'Empire de Ghana. Bon, nous avons un don, mais ce sont des sources académiques. Bon, mais ça, c'est une recherche en sources académiques, c'est-à-dire les textes anciens qui ont certifié l'existence de ces royaumes en beau défaut. Donc, bon, mais Amadan Odroma, royaume Mounou Ambou Fola Teno, ce n'est qu'un épisode de l'histoire des Soninké. Puisque, bon, ben, Nankambe Yele Ofanakan, Maraka histoire, c'est des centaines de milliers d'années. Bon, donc, Nankambe to la bien, mais on donne un sommaire. Bon, pour que moi, casse ka famille, ka fo Maraka Dronka histoire te. Bon, histoire c'est l'histoire de l'Afrique de l'Ouest. Qui a été presque occulté, c'est-à-dire que toi, vous, ni Arabou, ba fait qu'à l'Atounou. Puisque Bibi, Fradjou, ba fait qu'à bon, Anka, Saheli Djamana Nounou, Ani Maghreb Yere, Frafin de Toumben Imbela. Mais comme Akera Morodje Djamanaye, bon, au Loubolo, Kafo, ko Frafin de Toumbe Yeno, au Mandi Kafo.
Voilà pourquoi le mot berbère a nana kafara histoire kono. Et nous ko berbère c'est pas simplement l'Afrique du Nord, mais abena jusqu'au le fleuve Niger, nous be quartier de lana maintenant au blafoye no. Voilà en gros histoire c'est une introduction. Ah, bien sûr. Mais bon ni n'a pas fait encore il faut sans fait. Voilà c'est ça. Mais Mundaga Bachil, Ambada, en lamebo Tlokan, Mohama Nibaraka Lame, Ani Mundaga Bachil de Be, Nyombulo, Mundaga Bachil, Icardo, Tariki Tigido, Nangama, historien, Icardo, Aye, Sam Bisabanu Kwake, Bara la France, Jamanana, Kawuli, Kanyenike, Kalamboke, Icardo B, Alebe, Icardo Tariki Chamado, Marako Tariki Damate, Frafina Tariki Amseka for Babulu, Utimingofe, Minye, Marako Farale du Nwanga, Jakuluba Minokama, Confédération Sunike, Aledo président Baye. Mundaga, Johnny de Marakai. Maraka kene bon amba croire de fofolo. Puisque mimbe fola teno comme Maraka bon to chama de be Maraka la. Mais mime iye min fo sisa comme Maraka, c'est-à-dire que bon urodugu yam fan jamanaou kata manen kaula kata bla bo fembo o jukoro. Au lieu de tumba fola bo administrateur ma comme Marake. Munu nye Marake. À origine yeninde puisque bon familialiste soro fanala maraka pouvoir que mais la chute après la chute de l'empire de Ghana fait au fenye maraka en Afrique de l'Ouest a be maraka de odeato uko maraka puisque bombe jamu munu nye Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. Fangata, Mandé, Keita, Otunye Marade. Parce que bombe Anteta Yorojan. Sunjata Besigila Utarata, même Made. Même Abe Marajamana de Kon. A Fade Jiginakana. Mais bombe a Monenko. A segina kata ka fa jamana de la atara moyende bon au kofe de ni mande tara no fe kakana ke masake donc keita uye maraude ni tara bi bo baunu fanfe comme nya fiye yoro me bo même ma be o yoro de la keita be ate ban harbi be dugu saba nani soro foite ni keita te donc nema min before aywa nema te de même min before abe bagunu yan va de abe bagunu yan fan fait de bon donc keita bora yende kana mande bon donc uni maraka kande nana bon mais imana jamana min mara ibo de kanfo bon donc keita uye man nga kanfo tende nan kambe yele fana u bora yoro juma Keita est douillé, du Korodo. Presque on dira que bon, c'est dans la préhistoire, puisque bon, Dougoumindo a tout c'est-à-dire à la périphérique de Rabat. On dit que dans la vallée de Bouregreg. Dans la vallée du Bouregreg, Keita Dougoudo a tout yende. Bon, avec les guerres et autres, au lieu de Djigina kana fara marakaw kono comme il y a fiye chomi dugu chaman bete jamu dombi marakaw kono ou bien bo jamana kan do kono abe yan fama kan babana non abi famu voilà bon dugu chaman be bi amba fo ko bo abeta comme il y a fiye romain tungo ko munumbe kantam fasa guerre là avec la guerre entre Rome et Carthage akoko dugu nunu bon mo ye ni Carthage ye kele ke ñoo fe u ko lu détruit bon o munu jigina o lu dundi ka u ka dugu to jigina kana se marakaw fe amba dodi har nama be fo jamu min be sila dugu tundo atumbe Tunisie de dugu into vers le 200 avant Jésus-Christ a to tunye sila mais bi dugu into ko Botria en Tunisie bon o mana boye dugu wɛrɛ be marakaw tumlo am se ka fo marakaw do parce que amba a franfancia puisque bon be fin de histoire do il faut être très véridique
au Lutumbe Yoromi, il y avait une langue intermédiaire entre le soninké et la langue du nord, sur le bord de la Méditerranée. Au Kanye, au Tumbewele, la langue azer. Voilà. Donc, moi, nous citons, dans la plupart des cas, ils parlaient la langue azer. C'est une zone intermédiaire entre le soninké et l'Afrique du Nord. Bon, Ambora Silla Migne, aujourd'hui, Uba Adougou Toro Botria. Nambora Yeno, Douerebe Yeno, Uba Foko Hydra. Bi Niko Hydra, Uba Foko, Alakraka Jamudo. Mais Marhautundo. Bi Odougou Infana, Atoyeko Hamadera. Ubende, Nia Karti Tunisia Karti Fele, Ibaye. Bon, Omana Boye, Dougou Tumbe no Uba Fola Jara. Bon, Jara, Ofana Tunye Dougou dans l'Antiquité. Bon, bi niko Jara Mali la uba foko bamanando. Mais bon ofana ka origine bora yendo, dugu bi uba wele ko bizerte. Mana boye, dugu werebe, ça c'est toujours nous sommes en Tunisie. Imana boye, ibena dugu were tumbe no ofana maraka jamudo bi uba foko sise. Ambe mu fola teno, amba seben choko mi ibata sur papier ou la tende harbi. Faut il m'a changé, même une syllabe. Donc sise fana bi uba aller wele Koléa à l'est d'Alger. Fana Tounye Sissé, c'était une ville. Ni Bora Yeno, à 28 km à l'ouest de Cherchel, l'actuelle ville de Cherchel, il y avait la ville de Kanouté. Au Fana Bombe Sigi Kajigi vers le sud, au de Kera Sababouye, au Loutlan, mais Nimbe Beni Kajamoude Nana. Ni Bora Yeno, il y a la ville aussi de Tamura. Nimbe Jamouye Anka Mali Nkono. Bon, au fana, bi Dougou Mimbe no bi Nouba, Tétouan, la ville de Tétouan au Maroc, au fana, tu Tamura de Korole. Allahu Akbar. Bon, ni Bora Yeno, bon, Dougou mi uba wele ko, Jamou mi uba wele ko Tanja. Au fana, Margatode, Marajamdou. Bon, au fana, Dougou Korodo, à tomber Maroc, uba wele bi ko Tanger. Nous be tu nye, to Korode, mais bi to were de Boula. Bon, ni Bora Yeno ça, bon, ambe là-bas pour que ne pas prendre trop de temps, puisqu'il y a Dougou Kacha, ambe Keita Fo. Keita, comme il y a fait dans la vallée de Bouregreg, aux environs de Rabat, allez Fanatumbe. Nous ben nous ka Jamoun Jigina Kanam Raoufe, à l'intérieur du Sahara. Donc, Tony Dougou Toro, o de Kera Jamouye. Puisque Jamouni yere, à Kroyode, Jamou, Marakana, c'est-à-dire peuple de. Jamou. Ja, le peuple, mou ou me, bon, c'est-à-dire que bon, mou est à pluriel de. Amse Kado Fana Dauma en singulier. Si ça, bon, il y a des régions comme Guidimé. Guidimé, Maraka Jamana, Abe, Yelimane Fanfe. Guidimé. Tout à fait. Voilà. Bon, c'est-à-dire que c'est des montagnes. Mounoumbe Kourla. Ah oui, d'accord. Guidimé yo. Voilà. Aflana, Mise K3 dit, bon, Aflana, il y a Dramé. Dramé, c'est pareil, il y a Mé devant, derrière. Dramé, c'est du drap. C'est-à-dire dans l'actuel Maroc, au lieu qu'il y a royaume tombé, no, ba wele ko drap. Naka Famadougou Toye Kedima. Bon, donc, moi, nous bora yeno, ko loudema, comme nous bora drap. Au de kera dramé. Bon, no bora yeno, troisième, bon, ambitieux ko fana fo, c'est, oye, morotore. Bon, on fait un problème bola, puisque il y a une confusion. Djogorame, on fait un mé de bola. On fait un koroye migné, Djogorame koroye de, comme mounoubora Djogorana. Djogoranye morotore. Faut que famille ka keola. Ou fa de toye ko salunga. Ou mo nani ne tumbe fa kelena. Djogoranye ou kalabanye. Na fin chalunga be. Makan chalunga be, jata salunga be. Bon, jogoran chalunga uka doni, o de sigira kata nara kanabla fonyon kata nyono fon nara. Jogora me ube yende. Bon, jogora me korovereta la note, bachili udo, mais bombe ube bora jogora me de. Jogoran de la, jogoran chalunga, ubora de la.
donc mɔgɔw b'a fɔ ko bon jogorame ye nin ye a bɛ se ka kɛ bon fɔli cogo la mais a d'origine yɛrɛ ye nin de bon o bɔra yen nɔ a kɔrɔkɛ saba ninnu Nafin Salunga o ma den sɔrɔ o kɛnɛ o tununa Jata Salunga o de ye jataya sigi a bɛ Kayi kɛrɛfɛ Magan Salunga dɔw bɛ Gambi dɔw bɛ Gajaga nin bɛɛ ye Bacili ye voilà donc bon on revient à l'antiquité donc les Dramé bon ninnu bɛɛ a bɛɛ tun bɛ ten nɔ quoi donc nin dugu ninnu bon an ye dugu minnu fɔ aw ye ten nɔ c'était des villes qui ont existé plus de 3000 ans avant Jésus-Christ bon donc n'an ma se ka faamuyali k'o la bon an ye confusion bɛɛ kɛ bi puisque bon histoire bɛ dans l'empire de Ghana dɔrɔn de à partir de 1200 1100 bon bɛ i tɛ se k'a ye mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ ko bon avant Jésus-Christ il y avait telle ou telle histoire c'est très rare il bɛ se ka historien min ɲɛna bɛ se ka kuma fɔ. Bien. Alors, en balimaw, an b'a da o tulo kan, a sualen bɛ radio Jɛgɛfɔ la. Muntaga Batil, historien don, a bɛ retraite la, a ye san caman kɛ baara la Faransi. Fédération ba min bɛ marakaw to a la, n'u k'a ma Fédération Soninke International, ale de y'o président ba ye. I k'a dɔn, ayiwa, Abdou Mina, seulement yɔrɔnin dɔ bɛ, curiosité ni dɔ bɛ na. Alors, n b'a fɛ ka Muntaga ɲininka yanni n ka kuma d'i ma. I b'a bɛ Marakajalo da, Kantakara, Soninkara, comment on appelle encore, bon, c'est trop. Alors, Kantakara, parce que i bɔra ka kuma ni dɔ fɔ, ko i ye dugu dɔ tɔgɔ fɔ, ani Marakajalo bɛ fɛn dɔ fɔ, Kantankara. Kantankere. Iyo. Alors, an t'i ka mɔgɔ? Kantankere. Iyo. Bon, au fond, c'est un adage, bon, une affirmation chez les Soninké, c'est-à-dire Marakaw de b'o fɔ. Ni ko min kɛra koba ye ni tiɲɛli b'a la u b'a fɔ Kantankere. Kantankere. Donc Kantan min tira, ils font allusion à ça. Voilà, Kantan min tira, tubabuw b'a wele ko Carthage. Ah oui, d'accord. En 146 avant Jésus-Christ, il y a eu bon, une guerre hégémonique, une guerre bon, entre Rome et Carthage. Bon, Carthage bɛ a ka dugu yɛrɛ a ye Carthage don dɛ a bɛ wele a ka faama dugu tɔgɔ ye ko Carthage. Mais Empire ni fana tɔgɔ ye ko Carthage. Monsieur l'historien Muntaga Batil, Abdou, juste, je te reviens, donne-moi juste encore une minute, parce que là, vraiment, c'est extraordinaire. Moi, je veux savoir, Muntaga, Maraka Djamou, il y a Djamou Dofo, Keita, Traoulé, tout ça là, ni bébé sur Maraka, ni bébé Marakaï. Alors, dis-moi en réalité, Maraka est Ikado Djamou Djolidou. Aïe, bon, c'est quoi fort. Bon, moi, on fait y a calon fort. Parce que comme il m'a fallu y bon faut que familial qui a un bec histoire maraka dronte parce que bamanankan c'est-à-dire c'est une langue hybride bamanankan c'est-à-dire que maninka ni maraka ka jɛ échange mun kɛra maninka ni maraka cɛ o de kɛra bamanankan ye sugu bɛɛ voilà a ɲagamini ɲɔgɔn hali bi bon le sud Côte d'Ivoire Ghana ninnu u b'o de fɔ la ko julakan olu t'a fɔ bamanankan ni ko julakan. Ko julakan, oui. Voilà, donc bon, k'a fɔ ko karisa ye bamanan ye, on peut l'accepter puisque en cas tradition do bon avec le temps, mɔgɔ bɛ se k'a faamuya masasiw sigira bon u ye mara kɛ bamananw kɔnɔ bon an bɛ se k'a fɔ ko masasiw ye bamananw ye. Traoré sigira bamananw fɛ u ye mara kɛ an bɛ se k'a fɔ ko bi bon Traoré ni ko Mali kɔnɔ bi bɛɛ b'a fɔ ko bamanan. Mais non. Nous, Traoré qui est maraka de 100%. Puisque ni est bon, ni ko Traoré croyait mignat c'est café. Bon, donc c'est là l'étymologie. N'encambeta au ladron, en bas famille kafoko bon, c'est-à-dire que l'histoire Bambara dans l'histoire de l'Afrique de l'Ouest est limitée. À Teta Yorojan, à Noronembe maraka histoire de là. Wajibi il sait que Traoré ka histoire que faut que il do maraka ka histoire de quoi. Bon donc mais bon avec le temps mara jamana usigira chogomi bon ben on peut admettre que bon ben un Traoré et Bambara parce que il be comme il faut odi kakanye mais nan kambeta origine là ça veut dire que à Traoré o à Koulibaly o à Jarao ni mbete bamanani sigi fait de UK bamanani. Bon, mais ni qui bon famille ni dans histoire là katam à rechercher bon les origines même des peuples bon il be mo don fili là bon il rebise kanake kalontikilaye kasro bon ben aujourd'hui l'histoire existe. Mundaga
Bathily, dis-moi, aujourd'hui, Mali Kono, Marakaw concentré les deux, Yorodman, précisément. Bon, Ani jamu ni jamu min bɛ yɔrɔ min. Bon, comme il y a fait jamu. Waati couronné do. Voilà, peut-être dont oui, non, on va te retrouver en France. Voilà. Parce que là, franchement, on a besoin de savoir beaucoup de choses. Voilà, donc, voilà. France, dis-toi que Africa doit dire qu'il faut un sur une problème dans la soie, d'accord, ok. Alors, présentement, parce que quand je regarde la carte du Mali, je vois que vers Baraouli, Marakaw be Kanatouba, vers Banamba, Kata Kaïdjama. Alors pourquoi ces grandes différences? Qu'est-ce qui a amené tout ça? Non, mais exode Kajiki. Je suis résident à Sababou. D'accord, ok. Puisque, bon, ben, comme il y a fait Tchogomi, bon, en 1430, vers 1400 en cas arrondi, vers 1400, il y a fait Traoré Famadougou, ni Tamarando. Il y avait plus de 18 arrondissements. Au flair à 45 km au nord-ouest de Kidal. 18 arrondissements. On s'imagine comme la grandeur. À Gabon. De Kidal, hein? De Kidal. Au nord-ouest de Kidal, à 45 km au nord-ouest de Kidal. Ah oui, quand même, hein? Voilà. Ça, c'est en plein Sahara. Oui. Bon, si on dit qu'il y avait une grande ville là-bas qui faisait en 1400, après trois grandes invasions, Maninkao Tarati, Soray, Soniali, Soniali Tarati, Tarati. Donc, ça veut dire que même malgré tout ça, en 1400, il y avait 18 arrondissements. Au cas cimetière Dron, il faut une journée de marche à cheval, la longueur, le cimetière principal. Bon, on se rend compte que nous n'y c'est-à-dire que Outoumbe désert, bon, Bibi, ni tara yono na make so sabanani bolu de soye. Bon, no fora no ni papier de maïra. Bon, ka fote no dron, akera marga yereo, akera bamananyeo, akera tuabu yereo, ba foko c'est pas sérieux. Mais bon, ambe kumani minye, odiato bon, je suis venu avec mon ordinateur, mais comme c'est pas affiché. Bon, nous avons des preuves. Preuves de Bambolo, non seulement la documentation écrite, mais aussi, à un certain moment, on peut afficher des images. Pour que Kaira, Kafo Mindo, c'est-à-dire que Kafo dans le hasard ou bien bon, des discours Kafo comme Djelou quand il y a un femme, Djelou Kumado, Djelou te Kalumfode, mais Kumade do quoi. Faire d'où faut qu'à Djakosobe. Tout à fait. Bon, donc, mais tout ça, ça existait. Il y a mis faut Kafo bon, Marhaouka, la limite de Soniké. Bon, Bibi, bon, avec la descente, il va à cabinet le lac Fagibine, puisque Marakando, Fakebine. C'est-à-dire Fakebine. Yo. Marakao de bas, il faut lac ma Fake. Ayo. Fake. Fake, yo. Fakebine. Yo. Le lac noir. Fakebine Kroroyede. Oui. Voilà. Donc. Bine, ça c'est le noir, ça voilà, je connais. Voilà, tout à fait. Voilà. Kata Yeno. Kata jusqu'à bon, à l'Atlantique. Marakade de Benimbela. Bon, mais avec le brassage aujourd'hui, il sait qu'à Sorodo ou là, il y a Kira Suraye, Itarasiki Mourtani, mais bon, Mourtani ka Dougbe, Dougbe Mourtani, a Yelemanade, mais Markadougou. Bon, donc, Nanko, bon, Bibi, Moroba, famille, la Chomi, bon, Marakabe limité les Yande Dronde. Non, Marakaou Yam François Kamfo, Marakaou Yamaninga Kamfo, Marakaou Yabamanan Kamfo. Donc, il faut que Marakabe limité en drone de côté. Très bien. En balmao, amenu chalembe radio jega fola amba dautlo kan ka fo tarikitigi min be e ka don aywa Marakaw tala mundaga Bathily na la ko donen be ɲɛ fan bɛɛ lajɛlen la an y'ale de wele sabula tungarange do min ye waati jange Faransi i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ fédération soninké international o président ba do ale de b'an bolokɔrɔ i k'a dɔn ka ɲininkaliw kɛ Abdou yana an ka baabu filanan ta o ye gɛlɛya minnu bɛ maraka jamana na ni ɲininkali min b'i bolo yana an ka bɔ nin kɔnɔ. Ayiwa monsieur Bathily an b'i fo i nalila an ka kɛnɛ kan i y'a jira an na k'a fɔ i ka ɲininiw kɔnɔna na i y'a ye k'a fɔ sɛbɛnni kun kɛlen bɛ siya caman ka kow ka Marakaw ka bonda la sɛbɛnni kun kɛlen tɛ ka bila n bɛ fɛ k'a dɔn e ka baara in daminɛ fura dama ni bi cɛ i ye baara dɔ k'o ko siratigɛw kan wa. Recherche kan bi n yɛrɛ ka bibliothèque bɛ n bolo. D'accord. J'ai plus de 2170 livres n ka dugu la. D'accord. Puisque bi ni k'i bɛ recherche kɛ ne bɛ Afrique de. Awɔ.
comme an bɛ débat min na bi comme n wulila ka min fɔ sisan nɔ a kɛra Traoré ka histoire ye o a kɛra bon Keita l'histoire de la ville de Keita mɔgɔw bɛ se ka ɲininka i y'o ye yɔrɔ jumɛn bon il faut une preuve bon o de y'a to bon ni ye preuve ye livre o livre la n'a bɛ se ka farafinna ka histoire si ça intéresse l'histoire de l'Afrique l'Afrique noire n b'a san j'ai quand même mes preuves ni mɔgɔ min bon n bɛ Bamako de n ka bibliothèque tɛ n bolo yan d'accord mais professeur min n'i b'a fɛ ka faamuyali sɔrɔ a la i bɛ n sɔrɔ n ka dugu la n ka bibliothèque bɛ yen ɲininkali kunkurunin wɛrɛ i ye jamu mun fɔ a jamu ka ca Gahima Touré fɔ a la kuma caman ne taara yɔrɔ dɔ la ni n ko n tɔgɔ Abdou Touré marakaw bɛ ɲininka ko ne maraka de ye wa Touré fana tun bɛ o kulu kelen kɔnɔ wa i ye minnu fɔ Touré ye maraka de bon i y'a lɔ bon marakaw fan fɛ bon ni nana mɔgɔ fɔlɔ minnu nana u ko Touré bonya bɛ ko bɛɛ la u nana marakaw ma u ko k'aw ye mun ye o ka ɲɛ Touré ye marakakan na Touré ye sama de ah oui oui marakakan na Touré ye sama de bon donc u y'o tɔgɔ marakaw fan fɛ pour que ka tɔgɔ ni ka bonya k'a la u b'a fɔ ko Timbera ah d'accord min dafalen don alors fɛn ma dafa ka sama bɔ ayi fɛn ma dafa ko ayiwa bon donc ayi an b'a fɔ an kɔni b'a dɔn k'a fɔ Touré ye maraka ye bon ni comme n y'a f'i ye cogo min Timbera a ka ca marakaya ni ko Touré dɔrɔn u t'a fɔ i ma Touré tugun dɛ u b'a fɔ de ko Timbera voilà donc kɔrɔ de b'a la bonya don mais a bɛ yira fana k'a fɔ ko bon c'est à dire que maraka de don an sigiɲɔgɔn don bon voilà Touré ka fana ka historique ye nin ɲɛ ko an tɛ taa yɔrɔ jan très bien est-ce que monsieur Bacili ye sɛbɛnni kɛ marakaya kan sɛbɛnni kɛ i n'a fɔ livre est-ce que o dɔ sɛbɛnna ka ban tout à fait j'ai fait un livre bon livre nin ma ban d'accord puisque bon je suis arrivé enfin puisque après l'histoire générale de l'Afrique noire à l'ouest du Nil, c'est-à-dire Égypte, Tlébianfana, Marakaw tun bɛ sigilen. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou meka jemuka mi lame 600. Ameka segi akande nankoma rediffusion. Aniche akalamelula. Radio Bamako 24. Bon, j'ai pris l'histoire générale et puis j'ai travaillé sur chacun de ces 5 royaumes. D'accord. Donc j'ai fini avec les 5 royaumes. Bon, il me reste le royaume du drap. Bon, Mbo Fanake, Nitlalo Latmamimba Beke Kelenye. Mais je sais que ce ne serait pas un seul livre. Parce que, bon, à histoire générale Dron, on peut dire que ça fait 2 tomes. Bon, si les 5 royaumes aussi, ni au Fraka, on a beaucoup de tomes à éditer, quoi. Bien sûr, bien voilà. Alors, Moundaga Bachil, on revient à la dernière phase de notre émission. Tout à fait. Même aujourd'hui, j'ai vu cet exemple. Dans Paris, j'ai vu. Marakaw association. Tout à fait. Au jour d'aujourd'hui, chaque kelen min bɛ Faransi k'i bɛ t'u ka kɛsu la i b'a sɔrɔ miliyari 2 miliyari 1 b'u ka kɛsu kɔnɔ Marakaw don. Tout à fait. Ils sont très solidaires, ils s'aiment beaucoup, à silamɛ de ka ca. Mais il y a un phénomène aujourd'hui qui est très grave. O de ye Maraka jamana na phénomène dɔ b'a ka kɛ bi, o de ye jɔn hɔrɔn fo kana kɛ kɛlɛ ye, fo kana fali bɔ a la, fo kana politisatuka bɔ a la. Jɔnni ye jɔn ye, jɔnni ye hɔrɔn ye Maraka jamana na. Hɔrɔnya ni jɔnya danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Ni problème ye mun ye? Bon, ko bɛ aujourd'hui u ye mélange k'a la, a ɲagamina trop. Mais bon, jɔnya bi mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ mɔgɔ ka jɔn ye jɔn ye. Jɔnya tɛ yen bi, mais a tɔgɔ bɛ yen. Garankew tɔgɔ bɛ yen, jeliw tɔgɔ bɛ yen, hɔrɔn tɔgɔ bɛ yen. Mais hɔrɔnya fana tɛ k'a fɔ ko n jamu ye Touré wala Bacili o tɛ dɛ. Jogo de bɛ mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye. Mɔgɔ bila n'u ko jɔn, o ye laada de a b'an ka kumacogow la. A bɛ bamananw ko jɔn, marakaw ko kɔmɛ, fulaw ko macido. A b'a bɛɛ la. I tɛ yɔrɔ si ka taa wolofow la ka taa bila fo tuarɛgiw la, jɔnya bɛ yɔrɔ bɛɛ la. Mais min nana ni nin ye sisan nɔ, bon an b'a fɔ ko falenya de y'a kɛ, ani fili.
fili ye mun ye c'est-à-dire que bon an ka dɔnbagaw c'est-à-dire la religion musulmane u ye fɛn caman moriw ko hakɛto mori dɔw bɛ yen nɔ u ye ko in ye u y'a tiɲɛ mɔgɔw bolo puisque bon a origine kɛra cogo jumɛn mori de y'a f'u ye k'a fɔ ko bon jɔnya tɛ kuranɛ kɔnɔ bon a y'a expliqué la cogo min dɔw ma se k'a faamuya a ma faamuya a sens bɛ cogo min puisque jɔnya a tun tɛ farafinna arabu de n'a nana bon donc olu nalen sa ani diina faralen ɲɔgɔn kan a kɛra sababu ye a sigira farafinna a tɛ k'a fɔ k'a bɛ maraka dɔrɔn fɛ o a bɛ komi n y'a f'i ye cogo min a bɛ filaw fɛ a bɛ surakaw fɛ a bɛ bamananw fɛ a bɛ maninkaw fɛ a bɛ fan bɛɛ bon donc olu moriw de ko k'u ka t'u ka droit ɲini mais u ma faamuya u la faamuya k'a fɔ fɛn dɔ bon bi a bɛ cogo min bi jɔn tɛ puisque kunu an bɛ jɔnya don min na dugu mana jɛ i bɛ baara de kɛ i ma k'i ye bon dɔrɔmɛ tɛ d'i ma i bɛ dumuni de kɛ hali dumuni ɲɛnama yɛrɛ tɛ d'i ma mais bi jɔn n'a ka so don a n'a musow don a n'a ka denbaya de don a n'a ka foro don a n'a ka foro don a n'a ka mobili don a n'a ka nafolo don dɔw bɛ yen olu falen bɛ ka tɛmɛ hɔrɔn yɛrɛ kan mais c'est une chance bon ala ye chance di mɔgɔ min ma bon mais o kɔni an bɛ se k'a fɔ bon bɛ o kɔni ye garisɛgɛ de bon n'ala ye garisɛgɛ di mɔgɔ min ma i bɛ se ka taa sanfɛ mais c'est à dire que k'a fɔ ko bon subordonné bɛ yen nɔ bi bon officiellement comme kɔrɔlen o tɛ yen bon donc mɔgɔ minnu ye nin faamuya olu fana y'a kɛ kɛlɛ ye puisque ni i ko jɔn de ye u y'a fɔ anw ye u ko k'olu tɛ jɔn ye an ko a tɛ n'i tɛ jɔn ye a tɛ problème ye puisque n'i bɛ jɔnya ɲini a fansi u b'a ɲini i ka ba sira de la bon i wolola ni ba min ye o bɛ nɔrɔlen min na bon donc o de ta i ye kɔrɔlen yan o tɛ bi ye kɔrɔlen n'u bɛ fɛnkɛ ɲininka a bɛ se ka kɛ ne ye jɔn ye bi e ye ne denmuso ta bon donc ni Touré de n ka matigi ye denmuso donc Touré de ta don a tun bɛ ten donc c'est le matriarcat matrilinéaire ok jɔnya tun bɛ ten de bon mais bi o tɛ yen mais comme tɔgɔ nin olu kɔ de u ye fɛn saba de fɔ à l'origine u ko dugutigiya ka bɔ yen jɔn y'o demandé a bɛ fɔ minnu ma jɔn ok d'accord minnu ma jɔn awɔ u ye revendication fɔlɔ min kɛ pour que ka kɛlɛ kɛ n'a ye u ye saba don u ko dugutigiya ka bɔ yen bon faut que a ka kɛ comme présidence bɛ kɛ cogo min plaque tournante a ka munumunu a ka vote ka kɛ ça c'est compliqué bon a compliqué len don filanan u ko bon an ka ɲɔgɔndenw furu faut que k'a fɔ karisa ye jɔn ye karisa ye ɲamakala ye karisa ye garankɛ ye o bɛɛ ka bɔ a la n'i bɛ min fɛ dɔrɔn i k'o furu a bɛ kɛ farajɛ jamanaw kan a bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ mais an ka danbe tɛ sɔn a ma e min ye Touré ye bi ye n'i ye jeliden ta jelidenmuso ta n'i taara i faso la de i fa b'a fɔ n'u y'a jamu fɔ n'u ko Kouyaté u b'a fɔ nin y'i sɔrɔ cogo jumɛn. Oui, bon, ça c'est mais t'as les fait, on peut comprendre. Voilà, mais vis-à-vis comme ça, à Karaba, c'est compliqué. C'est compliqué. C'est compliqué. Bon, Sabana, bon, après le chef, Almami Fana. Almamia, Fana Kabwala. Bon, moi, min kalané no droit du kono, au bec Almami, mais k'a fɔ a bɛ nin so in dɔrɔn de kɔnɔ, o ka bɔ a la. Bon, nous saba de kɛra revendication ye, kɛlɛ wulila nin de kama. Bon, n'i nana dugu kɔnɔ n'i ko fɔ dugutigi ka wuli i ye kɛlɛ dabɔ. Jango dugutigiya b'o bolo a ka ca san ba kelen. Bon ale de y'a ka dugu sigi. C'est compliqué. Bon voilà n'i ye ko bi kɔnɔ dɔn t'i dɔn dugutigiya la bon i ye kɛlɛ dabɔ. Surtout mɔgɔ mɔgɔ nana i ye dugutigi de sɔrɔ a ka dugu kɔnɔ i nana a ye foro d'i ma foro ni ale ta don ale ta ye dugukolo ye a ko sisan sigiɲɔgɔnya la n bɛ yɔrɔ d'i ma i bɛ balo n'a ye. O kɔfɛ fana bon bɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ c'est-à-dire laadaw bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ
c'est ça l'origine. Voilà. Ni de Jonyako ni fin ni a origine de. Voilà, ni a origine. Mais bon, on va développer Doni parce que c'est très important. Très très important. Ça fait beaucoup de drames. Ni nana, il y a Dougouti sur la Dougoukono. Il m'a dit mon fait. Il nana dit Dougouti de fait. Bon, il combat ce qu'il fait. Dougoukono Tigido. Aba faut pas citer. Il veut follow Kabara qui a fait. Kabini ni be demiseni nyala. Bon, ni korol ni ifurula ka soke abe yoro dima. Bon nta don bon be yoro tige ka dima ifana be balona ye. Mais nta don de. Bon, a kofe la dawre be yeno bon comme demiseni nya tundo mais comme ni nana ka furu. Bon il ka saya manase ka blondama. Bon, tristesse min bela et tu sais ka occuper i ka dunona. Bon, ne mi ambeye sigi ñoŋoñe ne de be ke sababu ye ki ka dunaw nunu ku bismillah ka duma ka dumuni duma ka tobili ku ye ka ko be ke tout à fait. Voilà, donc ou ni konyoya bi fe bon e mi nye konyoye e man kan ka barake i ka konyo deuma bon on de be occuper ni bela bon ou bien ni denkundi nana bon ou bien ni furu oui mais entre aider c'est vice versa. C'est vice versa. C'est vice versa. Ama fo ko akela avec John Ronde Bakene. OK. Non, John Bakene ne fana ba kai. E fana ba kui. OK, d'accord. Ne be min donc bon lada ma fo jonya de. Lada ni mi amba fo la teno. Bon ni muso furu. Ça de fiançailles. Oui oui. Voilà, ni be muso nyini. Ne min ko la te ban. Mais en signon ani munu be lada la ben nyakuye c'est normal, c'est la tradition. Bon mais faut être là. Bon amma problème ya là kata makeola kana faula bon ça a été une continuité et ça veut dire que ça c'est un arrangement qui était en conformité avec nos traditions. Tout à fait. Bon, quel est là faut être là. Mais puis bon Canada tout de suite à bora irojma à bora français. Oui. Puisque fin ni bon wajuru kela ou de ya fouye munu be français ka fo aita ka drani bon unana u ya kekele ko non nete jonye u ya fouye ko wi nete jonye ibeta la ima lo nyini moy ima jisma ji ta mo ye ka blaka dala ima tobilike ka voye jonye bon la da nunu munum ba ni nyon jambo de kela bon donc ni ko ita la ire ate fentia mais kele nana yoro mi na kera clé puisque ibe chokoroba uneni et aka mo follow ye kafiri wude olu de tumbeni be kele namna abi kele do fara kele adam nana ni oui mutaka 100% te couper hein oui. En bas donc ka fo ni ko ngela yoro il y a fo tugo mi effectivement en be kuna funi chama don ni ko mbora France association do sigira ka war chama fara ngon kan minu bi mo pousser et ka de revendication ka ke et revendication bi ka ke mais ka ke kele ani pour la taw ni gendarmerie la tawye ça a beaucoup compliqué fallu kera bolu bi ke ça a beaucoup compliqué mais honnêtement de toi à moi et marakaï il wolola maraka jamana na i ben ko nunu don tu penses qu'il y a une solution? Est-ce que frabala OK, laquelle? Fraflo est minier l'administration anka fama ou ya ke jago fende. Ah oui, d'accord. Puisque oluba long ka fo maraka fanfe waribi ni maraka ka dugutigita ou bien aka almamita ka black kasola kuma yereta la ni ko 1 million abedi tout de suite puisque au maloya maraka te son aka moaba aka toya kosube. Donc ni au faudron tout de suite bon ben on va faut non faut que na harna kera 2 millions de monsieur le procureur à blaflo amba to ke baroye. Donc les juges, les avocats et tout ça fonction d'où il y aurait créera tout autour de ça tout à fait des interprètes tout ça ni bedona kono parce que bon ben c'est un gagne-pain, c'est un fonds de commerce. Bon, si tu sais qu'à Fobi, voilà un papier qui justifie que bon ben il y a eu un procès qui a fini et qui définit le jugement à partir de ça. Ati. Là on a natma autrement. On va faire des aïtras après abena. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tant que bon le problème continue, ben le robinet de l'argent abena. Puisque bon ben il suffit qu'un incident donne kake. Bon. Bon, bah, faut si ça non, bon, donc bah, faut, bon, lui, il va créer, puisque bon, ben, John Yann Kakola,
qui défendent cette cause. Bon, à Tchamambé, ils se sont greffés à les droits de l'homme, Bella. Bon, pour essayer d'internationaliser le problème, ils créent des incidents. Puisque, bon, ben, quel est le bon, ne bangebado, na ka soro, il y a quel est d'abord, faut y amener ka gosi. Mfa, il bolo d'amfaka, yalo, tu sais ka jo. Bon, au colère kono, donc Joleno avec la photo, le téléphone, oui, téléphone, pour filmer. Pour filmer, tout à fait. Et pour aggraver la chose. Voilà. La caméra do yembolo ta fo kata se touré ma yaye, bachili est touré gosi. Ou bien à Breta à gosi nimbe filmera. Donc c'est un fonds de commerce ou barakenoé. Malgré que bon ben nous tara au fond kata ni kalike, on trouve que bon ben munu filmer ni tade. Olu joto olu de bolo. Bon, donc quel est d'abord l'origine c'était ça. Oui. Alors, Moutaga Batil, pardon, est vraiment anti-ametaka sagaka chien keme, parce que j'apporte à votre information que la semaine passée, seulement, ministre mi nabe Djamana fonctionne, président ya Chikata Kai Djamana, parce que on a vu des scènes, Menunkera, Usubi Djanja, vraiment c'est déplorable, ça fait mal. Tout à fait. Enfant Fonya et Ikara Djoyo, Ikara Horonyo, ça fait très mal, ça fait très mal. Parce que tout simplement, on a compris que ma chama de benungo ngo fait minu ba ko juya nu bi wara fana ngo kaka warci ay bo ayenige ma chama de fana benun ko fait minu fana be horonya na minu ba fo nu yenige et là c'est un problème. Alors la solution il bora ka chien folo fo ça c'est l'autorité, ça c'est l'administration. Il faut que luku jojo là. Mais entre vous-même aminu nye marakay parce que de baraka tonyo de baraka no va aka dugula de baraka nyani aka dugula et pourtant solution c'est ka soro parce que marakaya kunye ben ani kilian islamia. Est-ce que aujourd'hui on peut pas retourner au village les vieux ou campement? Est-ce que cela est possible? Ça c'est pas un problème. C'est-à-dire que ni à maflé fait au fin bola les événements de Oussoufi Djanya. Moi aussi tu sais qu'on a vu une personne d'un âge au-delà de 50 ans. Bien sûr. Bon, tu crois pas au tacono? Demseni Nkodo. Puisque bi fallait bon, bi tient indépendant min kadi bi sekake. Bon, kelemana wuli bebe wuli min kadi ibake. Mais tu crois pas be bora kalama tuma mi ka foko kobe dugu kono ya soro ko kera. Oui. Moutaga, j'ajoute, aujourd'hui, Maraka Kumewar de Nini ou Kasrate Fenchamana, tel n'est pas le cas aujourd'hui. Vous avez beaucoup de cadres aujourd'hui dans l'administration. Vous avez des députés. Alors pourquoi ne pas les faire intervenir? Bon, on a vu les images. Bon, ni député, si tu te sens concerné, il y a Djamanado, il y a Doudo, il y a Doudo. Bon, il y a l'administration. Bon, quel est d'abord le kama biere, utara, quel est tora munkambi, douko keledo. Parce que Beko kono, la terre appartient à l'époque, depuis l'époque coloniale. Les colons ont fait entendre que la terre appartient à celui qui l'exploite. Au début, voilà. Donc, au Lukoko, après 30, 40, 50 ans, douko mina, bon ben, juridiquement. Tout à fait. Mais le droit foncier du Mali reconnaît que le foncier traditionnel reste la propriété des acquéreurs. Ah, tout à fait. Voilà. Tout à fait. Donc, il y a une contradiction. Une confusion. Voilà, il y a une confusion. Loi et mine faut obéir. Mais, bon, l'exploitation de la loi à des fins mercantiles, au fond, bon, donc, comme il y a un jugement si marqué, il faut que job jombolo. Jugement marqué, il faut que job orombulo. Mais simplement, on l'exploite. Bien. Alors, pour vraiment, qui capte d'affaires, effectivement, le ministère a fait tous les Maliens le savent. Mama Bemakoya, Beba, dont Hanikara présent, tout le monde sait que Touré ou Nignaro de taille Bemakoya, ou Kabouya Bissagouma, ou Yel Ladaï, c'est pas parce que tu es multiple milliardaire, c'est pas parce que tu es président de la République, mais Touré ou Nignaro ou Kabouya Bissagouma, tout le monde a reconnu ça. Alors, juste parce qu'une minute il nous reste, le dernier mot revient à Abdou. Comme ça, on te donne le dernier. Et Touara, voilà ça, Ani Missoubatil Gabarouka, Dafa, Soubidjan, problème là.
an y'a ye k'a fɔ fɛnw u ye fɛnw kalen kɛla kunjugu kan sabula fɛn minnu kun kɛla an ye ja minnu ye a kun bɛ maa caman kɔnɔ k'a fɔ hɔrɔn de y'a kɛ jɔnw na maa nana ye kuma dɔrɔn k'a fɔ jɔnw yɛrɛ de ye acte kɛ ka tila ka b'a fɔ min ma ko jɔnw o de acte kɛ ka tila ka vidéo ta ka kɛ n'a fɔ o de kɛla u la donc vraiment faut communication doit kɛ autour de la chose i ye ministre Wage ka tagali fɔ ministre min bɛ bidon in kan bɛn ni kelenya kunna Mali kunna colonel Wage donc u ka wulikajɔ kɛ parce que an bɛ fɛn o fɛn na bi monsieur Badjili ye min fɔ vraiment autorité de bɛ se ka nin ɲɛnabɔ administration de bɛ se ka ɲɛnabɔ anw ye communicants ye anw ye communicateurs ye an bɛ se ka dɛmɛ kɛ olu minnu ye souriants olu bɛ se ka dɛmɛ kɛ mais jamana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la walasa kelenya ka se ka ban o de ye kuma ye. Alors voilà, il a plutôt allé faire dans Fraka. Monsieur Badjili, dis-moi, moi je voudrais vous poser juste deux questions. Les deux questions ça me tient vraiment à cœur. Aw ka ɲinini n'o ye tariki ye ani an ka ɲamakalaw bɛ min fana fɔ jeliw bɛ min ni min fɔ est-ce que o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ? Bon, yɔrɔ dɔ la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais dans la plupart des cas u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ah oui. Pourquoi? Parce que bon marakaya o maninkaya o ma damina jeliw b'a damina cogo min. Comme n ye min fɔ sisan nɔ n'u bɛ Manden ka histoire fɔ bon Keyitaw ye masalenw ye bon donc a bɛ taa Sunjata la a bɛ taa fo bi la u b'a fɔ ko Manden ko Keyitaw ye maninkaw ye c'est vrai min ye maninkakan fɔ o ye maninka ye mais Keyitaw bɛ marakaw kɛ a d'origine yɛrɛ bɛ yen de mais n'i ko bi sugu la ko Keyita bɛɛ b'a fɔ ko maraka tɛ n'i ko Kamara bon bɛɛ b'a fɔ ko maninka don puisque bon bɛ an b'a fɔ ko bon u sigilen bɛ olu de ta ye Manden dugukolo ye mais Kamaraw bɔra yɔrɔ jumɛn n ko u bɛ Keyita fanfɛla u b'a fɔ de ko Gangaran région dɔ bɛ yen u b'a fɔ Gangaran mais Kamara maraka minnu taara sigi yen nɔ n'u bɔra Gangari o de kɛra Gangaran ye maninkaw fɛ donc marakaw de nana sigi yen bon ni tɔgɔ ni ça a été altéré donc i b'a lɔn k'a fɔ ko maraka kɛni b'a lɔn k'a fɔ ko Kamara ninnu ka trajectoire vers le sud ils sont commencé à quitter vers le royaume de Gangari. Bien. Alors, monsieur Muntaga Badjili, on est presque à la fin de cette émission. Merci. Alors, dis-moi, comment on peut faire pour vous toucher, alors pour comprendre, est-ce qu'il y a une conférence ou est-ce qu'il y a une kalan, comment ça se fait? De mɔgɔ kalan fɔlɔ. Bon, conférence fana, comme nous n'avons qu'à min fɔ sisan, n y'a fɔ radio bɛɛ y'a mɛn. Bon, mais ça va faire beaucoup de polémiques. Ah, bien sûr. Parce que moi, on va faire quoi, tout à fait. Bon, j'ai fait au moins 3 conférences à Paris. La première, je n'ai fait que 15 minutes. À Paris? À Paris. Ou qu'on a arrêté. Ah oui? Oui. Ah bon, qu'est-ce qui ne va pas? Ou qu'on a dit, ça, c'était la première. Mais je m'attendais que Nimbe faut. Bon, la deuxième fois, j'ai organisé une conférence sur l'empire de Carthage, puisque bon, Carthage m'a fait Bachiliou de Asigi. Bon, mais ni au faudron en banenko, bon, bon, ya mais ou ma familialiste sera là, parce qu'à ma délicafo, parce qu'on ne comprend pas. Bien. Alors, M. Badjili, vraiment, je suis désolé, on est pratiquement à la fin de cette émission. Mais vous nous promettez que ça ne sera vraiment pas la dernière fois. Non. Parce que vous êtes en vacances. Je suis à Bamako jusqu'au 21, jusqu'au 11. 11 quoi? 11 novembre. Eh bien, on a le temps. Peut-être on pourra faire une deuxième reprise. Voilà. Merci bien, M. Badjili. Merci. En bas d'Atloka Kafo, Mundaga Badjili, Icardo, Tariki Tigido, Aye Sambinane, Aniko Deke, Francis Gila, Bi, Abire Traité là, Fédération Sonique Internationale au président Badou, Icardo, Tariki, Ani Nyenini Abola, Amba Foka, Welmanda, Ne Alasona, Ameladou Dama Kafo, waati wɛrɛ n'an fɛrɛla ma an bɛna n'a ye an na kuma ayiwa bolo wɛrɛ kan min tɛ nin ye Muntaga Badjili k'i fo k'i waleɲuman et bon retour à la maison. Merci bien. Vraiment, Roger Jokafo nya ye sur les antennes. Ok. Bon, internet quand tous les soirs on bat la main. Merci bien. Sur la revue de la presse. Sous-cité à la main jusqu'au samedi. Merci bien, M. Badjili. Alors, vraiment, on va faire pour Africa Télévision, Nego Krafé, Radio Jega Photo à la Mamtou Camara, Africa Télévision, Caméra, Jules,
ani Sinali Tunkara ɲininkali kɛba radio jɛkafɔ min ye Abdou Touré i k'a dɔn Daba Tunkara Africa ani jɛkafɔ voilà Mamadou baara ɲɛna i k'a dɔn an bɛ wuli sa k'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ nka k'a d'aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o y'an denmuso ye i k'a dɔn Aisha ale ka furusiri kɛra sɔgɔmada in na i k'a dɔn yanni sɔnnijɛ an bɛn'u bisimila radio kɔnɔ i k'a dɔn kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso o kuma a ye to jɛkafɔ sanfɛ i k'a dɔn min ni min mana b'o la a ka se k'o fana mɛn